Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anta sunike mugude Jawara me ante maraka me. Donc je pense nga maraka ndigi ko sewe. Baw bela jile fu aw kan nalila Khadija Jawara nana balmamso nkoromso noyi Kajala alemi mareni anana le représenter ni balmamso marietula. Donc akoko ka foli chaman nyeshi bela jile ma fin nana. Et quand a folie, je suis aussi embalmake Gakuma. C'est un frère qu'on vient de rencontrer, Allahumma barik, à travers ce qu'on a entendu de lui, qu'il fait beaucoup de choses merveilleuses pour les orphelins. Amba jigia ka fo que salu kono mo bela jile me doni don yatime dinga kula. Alakira Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ali yeretu yatime aya fo ko mo bi janto yatime na ko yom malikiyama aleni otigi be keta. Donc ni dun ye mo min kanuno de be wuli ñogon fe. Donc mogo kera la kira kɛrɛfɛ sallallahu alayhi wa sallam o ye hɛrɛ ni kunnaja de donc an b'a fɔ kosɛbɛ paraît-il que a ka internat bɛ yɔrɔ caman na Mali Sénégal ani dugu damadɔ donc an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu ɲini aw fɛnɛ fɛ an ka dugawu k'a ye Ala k'a dɛmɛ sabati Ala ɲɛsiranya ni ikilasiw la dɛmɛ bɛ fɛn fɛn yɔrɔ ka ɲɛsin an ma bɛɛ k'i jija bɛɛ k'i seko kɛ nin ye baara ɲuman de ye i k'a dɔn k'a fɔ den masa c'est très important ni fa tɛ ni ba tɛ a ka gɛlɛ i ma kosɛbɛ ale k'a ka baara bɛɛ lajɛlen bila malgré a ka occupation France an b'a dɔn diinɛko ma nɔgɔ yen cogo min na ka wari ɲini ka nafolo fara ɲɔgɔn kan k'an ka walidenw dɛmɛ o kan ka fo donc bɛɛ ka dugawu k'a ye Ala ka jidili kɛ an n'a ye an bɛ foli belebeleba se an kɔrɔmuso Kajala ma ale min yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka nin baara ba in kɛ pour que ka se ka communauté kɔrɔta Ala ka ikilasi to an ka baara bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ Ala ka n'a jidi ya Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.